Ayiwa hɔrɔnmuso ɲɛnɛ aw ni wula. Ɛ ko nin ye hɔrɔnya ye. N'o o ni ko ɛ n bɛ taa ka na. Awɔ n pereselen don n bɛ na sɔɔni. Allô, mamie, ça va? Ko bɛ cogo di yɛrɛ de? Walayi n y'i ka appel manqué ye n kunna sisan nɔ de. Awɔ, n tun sɛgɛnna bɔ n dun ka da. Ne nana a dun bɛ une semaine bɔ. Eh, ma chérie, i ma ɲinɛ i ka sama kɔ walayi. Ok. Ko fila jamu ye naani ye. Jalo, Jakite, Siribe ani Sangare Bari. Faransi julaba, Lova, bi jeli sare b'a fɛ k'i kankɔrɔ bɔ. Barisa kabi don min ne y'i dɔn, Lova e ma kɛ hasiri ye. Maa dama damani bɛ yen minnu tɛ don da la, kuma tɛ finɛtiri ma. O dɔ ye hasiri ye, o dɔ ye nafigi ye, o dɔ ye kalabanci ye, o dɔ ye kafiri ye. E min ni jugulamɔgɔw de b'u sigi k'i lɛ i ka voiture kɔnɔ k'i tatɔ ye u sɔn bɛ cu kɔnɔ, bilayi o Lova de filɛ, filaden ladiri. Ee wuyi wayi Lova filɛ. Naamu. Ayiwa baasi tɛ. Eh, jeli Sare. E ni fama sa. O kɛra. Mɔgɔ mana na waati o waati, o b'a sɔrɔ e b'i ta in na. A bɛ kɛ cogo di? Eh, k'an to Faransi. Ko n bɛ to k'aw ka vidéo de la, o de bɛ ɲɛnafin bɔ n na. Aa Faransi julaba, Madamu Jalo, ne ko Makɔrɔ n'a ka délégation basi foyi t'u la koyi. Basi foyi t'u la. N bɔra a kalama k'i ye kɛnɛ sɔrɔ yan, n ko fo n ka na bonyamasegin foliw k'u ye. Ne nakun tɛ wariko ye dɛ. Barisa ni maa caman bɔra Faransi, maaw bɛna foli la, a bɛɛ ta ye nata de ye. I ye samara minnu di yan, i ye parfum minnu di yan, bilahi n y'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Hali o samara dɔ de filɛ n sen na. Madamu Jalo, i ni muso tɛ kelen ye sa. Musow ma n'u comparer e la, walahi u bɛ ala kɛlɛ de la, sinon e tɛ. Madamu Jalo. Jeli Sare, o kɔni tɛ foyi ye. I n'o ka kan yɛrɛ. Belebele. Mais comme i kɔnna ma, sinon n kun bɛna t'i i yɛrɛ fɛ yen su in na. Allah. N tun nana ni sama dɔ ye. Mais ni n y'a f'i ɲɛna, a jaabi ban. Po po po. Jeli Sare. N kɔni b'a dɔn. A b'i ka kɔɲɔyɔrɔ fɔli ko nɔgɔya. Aa ŋanaw den. Belebelew ka belebele kumana. Nka Lova, ne t'e tanu. E tɛmɛna tanuni kan. Nka Madamu Jalo, walayi i hinɛ de bɛ n na. Jeli Sare. Wa i makari bɛ n na. Eh Jeli Sare, i bɛ ka n lasiran dɛ. Mun dun kɛra? N fasara de wa walima tunga ma diya n na de? Lova, nin si tɛ. E ye maa camanba de dɛmɛ k'i to Faransi. Nka bi, i tasuma wulila i ka visa la. Walayi a ka d'u ye. Eh Jeli Sare, i dun bɛ ka kumaba fɔ bi dɛ. Ne kɔni bɛ min f'i ye, nafigiya tɛ dɛ. N'i bɛ bi mɔgɔ dɛmɛ, u dɛmɛ Ala ni kira kama. Sinon ne yɛrɛ bɛ maa dɔw dɔn, walayi u bɛ ka t'i ka kow ɲɛɲini. Jeli Sare, safurulayi. A safurulayi wa? Ne tun bɛ wari ci minnu ma, n balimaw ani n jɔɲɔgɔnw, walasa u k'u ka sini ɲɛsigi. Ko sini ɲɛsigi wa? A f'u bɛ ka karamɔgɔw de ka sini ɲɛsigi walasa k'e ta tiɲɛ n'o wari ye. Jeli Sare, e y'o mɛn min? I y'a ye min? Sabula a fɔra ko ni mɔgɔ ɲɛ ma fɛn min ye, k'i kan'o fɔ. Lova dɛ, i bɛ Awa dɔn wa? Awa dɔn ye. Aw ka Awa, ale ni Worokiya, ni kalo kɔni sara, e tɛ wari ci u ma. Ɔ u bɛ taa karamɔgɔ Wɛnsɛni fɛ yen. Ko jumɛn? Wa somakɛ dɔ bɛ kɔfɛla la yen nɔ, Uruzo, u tɛ ban Uruzo ka yɔrɔ la taga la yɛrɛ. Bilayi i tɔgɔ de b'u da su ni tile. Hali u ka tɔncɛyɔrɔw la, ne de bɛ tugu u kɔ ka fɔli kɛ. U t'i tɔgɔ duman kelen fɔ yen ko kabi i taara Faransi k'i kɛra maa yadalen ye. Ne kɔni bɛ min f'i ye, i hakili to i yɛrɛ la dɛ. E Sare, e bɛ ka tiɲɛ de fɔ tantɔ. Tiɲɛ na, n'i ko dugu dɔ ka jan, dɔ wɛrɛ b'o kɔfɛ. O de la e jugu caman b'i kɔfɛ o. Ne y'o de fɔ. I bɛ to ka wari mun ci, wari in sama ne ma sa, n b'a di i fa n'i ba ma. Sinon i bɛ k'a di maa minnu ma, i bɛ k'u ko k'u jɛ, u bɛ ka tila ka bila i la. Nka u tɛ tɛmɛ i la walahi. Ninnu bɛɛ ye escrocs de ye wa nafigiw don. Nin kuma in a tɛ ka dayɔrɔ sɔrɔ n farikolo la, nka n bɛ nin ko in ɲɛɲini. Ɔ komi i yɛrɛ ko k'i bɛ n'a ɲɛɲini, nka ne kɔni bɛ kuma min f'i ye, kan'a to tulo wɛrɛ ka kuma in mɛn ko ne jeli sara y'a fɔ. Ɛ u bɛ ka nafigiya nkalon ta ka da ne la, parce que ni ne ye ko min ye n'a ma ɲi, ne bɛ o de o tiɲɛ de fɔ. Ne bɛ karamɔgɔw ka baara de la o, nka ne bɛ sira ɲini sani mɔgɔ jugunin ninnu dɔ ka na ne sɔrɔ i ka yɔrɔ la. Jeli Sare, komi kabini nana fana ma taa bɔ mɔgɔ si la, ka n tanti fo, i tɛ ɲɛma i ka don ni n ka séjour ye. Ayiwa hɔrɔnmuso ɲɛni, o tɛ baasi ye. Filaden ladiri o bɛ kɛ ye o, barikatigi o bɛ k'i ye, nagamaden o bɛ kɛ e ye. Aa Lova filɛ, i comporté ni maa min ko k'a tɛ ye démarche la, o bɛ sa de walahi Lova. Ɛ Kine o, est ce que i b'a kalama fɛn min ye Isufu ni Dili ka ko yoboyaba? I b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ fɛn min ka go Ala ye, o ye nafigidenya de ye. Ni cɛ yɛrɛ kɛra nafigi ka ban dɔrɔn, o y'i ka ko bannen ye. Ee cɛ n'a muso ka di ɲɔgɔn ye, tilegan dire dire fɛ, jelikɛ escroc ka wuli k'a b'olu bila ɲɔgɔn na. Nka ni kalon kelen tɛ, a tɛ sa ka ne Unbilen balolen to yen. Ɛ Unbilen dɛ, e yɛrɛ de ye nafigiden ye. E filɛ ka na jogo fɛn bɛɛ fɔ jeli Sare la, nin bɛɛ bɛ e yɛrɛ de la. Ala ni nafigiya kɔgɔ m'i fari la, ka n'i sigi hali m'an fo kuma ɲɛfɔ fɛ. Ni jeli Sare Dili ni Yusufu ka famisa o min b'e ɲɛ sira la. Ne t'a dɔn k'i ba ye Dili ye wali i fa Yusufu, o nafigiya ne Kinɛ tɛ don o la. Kinɛ, ne m'an ta dabɔ o kama. Ni ne tun b'a dɔn ko n bɛ na yan nɔ, i bɛna wuli ne la de. Ne tun tɛ gɛrɛ i la ka n ka kuma ɲɛf'i ye yɛrɛ. Nka i ni ce i yɛrɛ ye. Ɛ Unbilen dɛ, i b'a dɔn min man di ne ye, k'i da don walivi la k'a sɔrɔ kungo dɔ b'i yɛrɛ da la. Ni cɛ b'a ka nafigiya la, o ye cɛ kungo de ye. Ɛ Kinɛ dɛ, dɔgɔyama tɛ e ni ne cɛ. Kuma bɛ ka taga cogoya min na, ni ne ma wuli ka bɔ e kɛrɛfɛ, e ni ne bɛna se ɲɔgɔn ma. Jeli Sare, ne ka karamɔgɔ de ye e ye misigi kɔnɔna la. Ni mɔgɔ ye dusu kasi, a bɛna fɔ a ye ne de dusu kasi. Déjà que n y'a photo ye ka ban, n ɲɛ denni ɲɛ, n bɛ kabako bɛɛ d'a kan. N yɛrɛ bɛ nin denni dɔn yɛrɛ, nin bɛ tɛmɛ ne ka basi la kuma bɛɛ. Nka i kɛ pewu, n'a kɛra cogo min na n b'i wele. Denni o, denni e de ko don. Ne ya e kɛ ne tɛ jɔn don, n tɛ molobaliya la dɛ. N tɛ kabako ye, e tɛ ne dɔn, ne t'e dɔn, e bɛ ne lajɔ ka ne dɔgɔya. Ne dɔgɔnin b'i bɔ, kana n'a fɔ k'i bɛ ne dɔgɔya dɛ. N'i bɛ dɔgɔya, n'i tɛ dɔgɔya, i bɛ n'o dɔn sisan. Sani kuma ka taa yɔrɔ jan fɔlɔ, nin ye e de ya. Hey, kuma caman nege tɛ n na dɛ. Foto la i ka ne lajɛ kɛ. Komi i yɛrɛ y'a confirmer ko déjà k'e yɛrɛ don. N'i b'i ka mɔgɔ dɔgɔya, i b'i ka mɔgɔ dɔgɔya ta woloma. Ne ko ne bɛ ɲininka o. Ne ye ka mɔgɔ dɔ de dɔgɔya. I ye ne ka mɔgɔ dɔ de dɔgɔya, n'o ye jeli Sare. Mais ne bɛna yir'i la k'a fɔ ko mɔgɔ b'a kɔ. Ja jɔkun yɛrɛ kun tɛ ne la yan yɛrɛ. Ne kun b'a dɔn ko jeli Sare ko kun don. Walayi ne kun tɛ jɔ k'e lamɛn o la. Ne bɛ n yɛrɛ ɲininka o. Kun jumɛn na ne ye n jɔ k'e ɲɔgɔnna bila k'o lamɛn nin kuma in na quoi. Walayi. Ah bon? Non, kuma tɛ nin na. N'i ma muru kɛ k'e sɔgɔ yan, o kɔrɔ ne tɛ ludenni. I ye wuludenni ye o, i ye sagadenni o, ne ka sira t'o la makan na. N'i ma kule sisan ka n bolo fila da n kun, i bɛna bin ka kuma tu. Est-ce que e tɛ ka ne kɛ yogoro ya? I jɔ dɛ, ni ne ma sɛbɛ sen yir'e la, i ma muru kɛ k'i sɔgɔ. Yafa ma Ala kama, yafa. Ka yafa e ma wa? I m'a fɔ i bɛ kule yan? Kule, mɔgɔ si tɛ nin carré in kɔnɔ yan. Kule. An bɛ se ka mun kelen k'i ye sisan pour que i k'an bila? I tɛ se ka fosi kɛ ne ye ni tulominɛ dɔrɔn tɛ. Ɔ ni jeli Sare ko don, taa fɔ jeli Sare in na k'a ka yafa ma Ala ni kira ma ko fili de ne sɔrɔ. Fili sɔrɔ o, fili m'i sɔrɔ o, ne ka sira foyi t'o la. I tulo minɛ. I tulo minɛ. Ka siɲɛ joli kɛ? I tulo minɛ. Ko jeli sare ka yafa n ma sa. A ɲɔgɔnna fila tɛ se tugun. Jeli sare, i ka baara filɛ. Aa, i tulo minɛ. Mun kasiko bɛ yen? N'i ma kasi dabila, n bɛ fara kɛ k'i kunkolo mɔɲɔngɔ san. Walayi n bɛ layiru ta i ye. Hali ni mɔgɔ bɛ ka sare kɔrɔfɔ kare mun ne tɛ tɛmɛ o kare fɛ. Kuma caman ba dabila fɔlɔ. Verre b'i bolo wa? O di ka na an ka taa kara san. Taa ka bɔ yan. A cɛ bi gɛrɛn yɛrɛ kɔni foyi de ti yan bi kunu denminɛ tununa furunɛ fana tununa zon den jɔn yɛrɛ bɛ se k'a to a yɛrɛ ma ka na ne tɛrɛzi ka gɛrɛn na ka ne ka denminɛ ni n ka furunɛw suɲɛ ka taa sɛgɛnbagatɔ mɛ n ye n ta to ala ma. Ala. E bɛ ka jɔn de ɲini yan. Ne fa i tɛ na minɛ fɔlɔ ne bolo ko foli de ka kɔrɔ ni fɛn bɛɛ ye o yanni i ka fɔ n bɛ ka jɔn ɲini. Bɔn jo t'a la kuwa i komi ne ma deli k'i ye kare kɔnɔ yan kuma tɛ gɛrɛn ma o de la ne y'i ɲininka bi b'an fɛ mɛ n bɛ fɛ k'i ɲininka halisa i bɛ jɔn de kɔ. Ne bɛ jeli sare de kɔ ne bɔr'u fɛ yen nɔ k'a nana tɛrɛnsi ka gɛrɛn na e de tɛ tɛrɛnsi ya. Ne de ye tɛrɛnsi ye mɛ jeli sare na yɔrɔ tɛ ne ka gɛrɛn dɛ mun de bɛ n jeli sare cɛ. Kunu ne de bɛ so kɔnɔ ne de cɛ bɔra baarayɔrɔ la ka na ne ye bali ko la tuma min na ani gɛn de bɔra so kɔnɔ ka ne kɔ bɛɛ tigɛ tigɛ n b'a ɲininka i b'a dɔn a bɛ min fɔ n ɲɛna ko jeli sare ko ale ma ko ne cɛ ni ne cɛ bɔra ka ban kɔni ko ne de bɛ bɔ ko ne bɛ bɔ tilegan fɛ ko fo su fɛ k'o de ye ne na kuma ye ko fo cɛ don kuma o de ye ne fana na kuma ye. Aa tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ni jeli sare y'o fɔ a jo t'a la mɛ ala ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ jeli sare tɛ a voyagelen don. N'a kɔni taara voyage de kɔni na ne tɛ dɔrɔ dɔn dɛ ala k'a woro kari k'a sen kari k'a sababu k'a ka nafigiya parce que a ye ne ni n cɛ bila ɲɔgɔn na. Aa ne ba dusukasi ye tiɲɛ nka e ta a kun ne faga. A sen ka kari yɛrɛ de. Aa ne ba ne m'i wele yan dɛ e de ye ne sɛgɛrɛ yan.